Alamisa u tɛ kalo tile 29 san 2024 Joliba TV News filɛbaw Joliba FM lamɛnbaw an b'a fɔ bɛɛ lajɛlen aw bisimila aw ka kunnafoni gafew kɛnɛ kan i n'a fɔ aw b'a kalama cogo min k'a fɔ diɲɛ don o don ni nin waati in dalagosira sa an ka ɲɛmaw y'a kanu k'a fɔ an ka kɛnɛ kɔnɔ ka se ka an da don an balima kunnafoni gafe sɛbɛnbaw olu ye gafe minnu cari nanzarakan na sa an bɛ kɛnɛ kɔnɔ ka se ka an da don olu la bamanankan na laɲini bɛɛ lajɛlen tɛ dɔwɛrɛ dɛ ka se k'aw bɛɛ lajɛlen kunnafoni waati kelen cogoya kelen o hukumu kɔnɔ jɛka baara o de balimayalen don an fɛ yan nɔ sa min ye tele fan fɛ maa dama dama ka wuli ka jɔ bɛ yen yaasa aw bɛ se ka an janna kumakanw lasɔrɔ o mabaa dɔ ye Augustin Esibu ye Lamini Kulibali a b'o jama cɛma Musa Ayidara ale bɛ yen nɔ ne yɛrɛ dɔgɔkɛ sa Yusuf Sangare a bɛ yen nɔ ka na se Salimata Wederawogo ma arajo fan fɛ bi baaraw bɛ kalifalen Bubakari Tarawele la Garan bɛ kuma bara ɲɛfɛ kalanden Amadu Tolo don yanni kuma ka caya kisɛ ka kala an b'a fɔ bɛɛ lajɛlen ko kura ye aw bisimila gafew bɔra min ye challenger ale b'an bolo yan nɔ a kumana an bɛ tila k'an da don a kɔnɔ kumaw la le soir de Bamako ale fana kumana an b'an da don a kɔnɔ kumaw la ka na se Nouvelle Horizon ale kumana an b'an da don a la fo ka n'a kuncɛ ni républicain ye nin ye bi gafew ye gafe minnu ni an garisigɛ kɛra olu ye sa waati cogoya kɔnɔna la sa an b'an da don kɔnɔna la ka walan an b'a fɔ a ye tuguni aw bisimila aw ka kunnafoni gafew sanfɛ min ye Joliba TV News ani Joliba FM ka fiɲɛ siraw n'a ja siraw bɛɛ lajɛlen fɛ an y'a fɔ cogoya min na an t'a bila dagirinda la koyi an b'a daminɛ ni challenger kɛ challenger a ye bɔli kɛ bi a da bɛ waleya la sa waleya min ni an y'a sugandi challenger maaw u y'a yira sa u ka ɲɛfɔli la k'a fɔ ko min ye nin tɛ kibaruya dumanba ye sa ko bari k'a bɛna fɔ ko min ye sɛbɛnni kɔrɔ ka taa se Kalabanbugu ko o musow sa olu bɔra kunun ko i ko kɔnɔkulu ka taama boloda taama min ni dusukasi taama don ni o ye ka u ka dusukasi ka o bɔ ka yira koyi gafe challenger a da b'a la min ye Kadijatu ale ni Mamadu ni olu ye kalandenw ye challenger yɛrɛ kɔnɔna la yen nɔ olu ka fasiri kɛlen don u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye Kalabanbugu kɔnɔna ye sa ko sɛbɛnni kɔrɔ fanfɛla la kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa ko min ye muso caman ye ko olu de bɔra kununko ka u ka dusumakasi k'o yira ka ɲɛsin wulikajɔ dɔ ma koyi k'u y'a yira sa k'a fɔ ko lakana fansi ko o tɛ sabatilen min ye Kalaban kɔnɔna yɛrɛ la koyi k'u y'a yira sa k'a fɔ u ka ɲɛfɔliw kɔnɔna la u ka taama in ko a kun belebeleba dɔ tɛ dɔwɛrɛ ye koyi ko min ye nin waatinin na ko jateminɛ de kɛra sa k'a ye k'a fɔ ko min ye sɛbɛnni kɔrɔ ka na se Kalabanbugu fanfɛlaw ma sa ko waati ni waati ko gɛlɛya waleya caman bɛ yen ko min bɛ ta la ka se musow ani u denw ma koyi ko o laban dɔ yɛrɛ ko o kɛra sababu ye sa min ye denmisɛn dɔ ye sa bogotigi don ko ka o bɔnɛ a nin na o hakilina de kɔnɔna la min ye u ka kuma lasela n'o ye Batoma Keyita ye a bɛ challenger kɔnɔ bi ale ye ɲɛfɔli kɛ nin ko kɔnɔna la koyi k'a y'a yira sa k'a fɔ ko a bɛ waatinin bɔ min ye denmisɛnw ye ka na se musow ma sa ko maa dɔw kɛn bɛ ka olu sugandi waati bɛɛ lajɛlen kɔnɔ sa ko kɛrɛnkɛrɛnnenya la nin y'a tile 3 ye sa ko ka tugu ɲɔgɔn kɔ ko min ye gɛlɛya waleya ye min ye Kalabankɔrɔ ale kɔnɔna la ani Kalabanbugu fanfɛla fo ka na se Sɛbɛnnikɔrɔ fanfɛlaw ma sa ko maa dɔw bɛ yen nɔ sa n'o ye maajuguw ye ko u bɛ wulikajɔ ta la ka ɲɛsin min ye musow ma koyi ko maa dɔw yɛrɛ bɛ yen sa olu ye babaliw sɔrɔ a kɔnɔna la ko kabini a kumaw bɛ fɔ dɔɔni ko fo ka n'a kɛ min ye gɛlɛya waleya belebeleba ko o nana y'a la koyi ko k'a sababuya kɛ ko min ye maa 2 ye ko olu bɔnɛna u ni na maajugu ninnu fɛ maajugu minnu ko ni u ma lakodɔn cogo si la ko a bɛna min ye kalo 6 bɔ maa kofɔlen ale ka ɲɛfɔliw kɔnɔ k'a bɛna kalo 6 bɔ ni ɲɔgɔn waleya kelen ninnu ko a taara ka min ye Kalabanbugukaw sɛgɛrɛ ko bari k'a bɛna fɔ maa kelen ninnu ko u segin bɛɛ ka na koyi k'u bɛ wulikajɔ de ta waati bɛɛ lajɛlen na sa ka ɲɛsin min ye an balakaw ma koyi ko cɛ fansi t'a la bari bogotigininw ale ni musow ko u bɛ ɲɛsin olu de ma ka wulikajɔ ta ka ɲɛsin u ma wulikajɔ minnu ni babali waleyaw don kuma dɔw la yɛrɛ ko fo laban min ni o kɛlen filɛ sa fo maa dɔw ka taa bɔnɛ a nin na ko o hukumu kɔnɔna la i n'a fɔ gafe bɛ k'a fɔ cogoya min na sa ko u bɔra k'u ka dusumakasi ka o yira kununko yɛrɛ wulikajɔ dɔ kɔnɔna la ko wulikajɔ min ni a kɛra jateminɛ kɔnɔna la ni marche pacifique k'u don ka ɲɛsin min ye musow u ka nin wulikajɔ ma gafe y'a fɔ sa ko min ye commissaire min ni o bɛ polisiso la polisiso min n'o bɛ Sɛbɛnnikɔrɔ ye sa ko min ye o commissaire yɛrɛ ye sa ko o sereyara a kan koyi k'a yira k'a fɔ min ye régulation tagabolow ye sa ka ni sariya tagabolow bɛɛ
bɛɛ lajɛlen sa ko jɛ kɛra n'a ye min ye nin taama in ye a ka boloda o taama min ko ni o bolodara kunu sa o kɛnɛ yɛrɛ kan sa ko min ye muso dɔ ye sa ko ni o ye Keyita ye ko ale ye laseli kɛ nin ko kɔnɔna la koyi a ye ɲɛfɔli belebelebaw ta ka ɲɛsin min ye walikajɔ ninnu bɛɛ lajɛlen ma k'a yira sa taama in senfɛ k'a yira musow la k'a fɔ ko taama de don min bɛ basigi ko fɔ taama de don min n'a bɛ dusumakasi ka o yirali ko fɔ hali ni ka sɔrɔ an bɛ don min na i ko bi ko jamana bɛ sira caman wɛrɛ fɛ bari olu t'a faamu cogo si la i n'a fɔ gafe daba la cogoya min na ko Sɛbɛnninkɔrɔ ani Kalabanbugu fanfɛlaw la sa ni ɲɔgɔn wulikajɔ min ni o tan bɛ ka npogotigininw ale ni musow sɛgɛrɛ k'u t'a faamu cogo si la o walikajɔ de kɔnɔna la sa ko ni gɛlɛya caman nana a kɔnɔ fo ka na se min ye ni bɔnni ma ko waliya don waliya min ni o ti faamu olu fɛ cogo si la o kɛlen in kɔnɔ min ye maa dɔ ye sa ko Jɛnɛba Sumano ko ale fana ye ɲɛfɔli kɛ a ko kɔnɔna la koyi ko a y'a yira sa ka wele belebeleba bila ka ɲɛsin min ye jamana ɲɛmaaw yɛrɛ ma koyi kɛrɛnkɛrɛnnenya la ale ye sugandili yɛrɛ kɛ a kɔnɔ ko a ye gouvernement maaw fɔ a ko kɔnɔna la i n'a fɔ gafe b'a fɔla cogoya min na k'a yira ko maajuguw bɛ nin wulikajɔ minnu kɛla wulikajɔ min ko ni denmisɛnw faali don minnu ye musow olu faali don kɛrɛnkɛrɛnnenya Kalabanbugu ale ni Sɛbɛnninkɔrɔ fanfɛlaw la sa k'a sera ten sa ten ko ban ko min ye jamana ɲɛmaaw ye sa k'u ka wuli k'u jɔ u sen kan n'u bɛ jɔlen sa k'u ka jateminɛ kɛ a ko kɔnɔna la yaasa a ko yɛrɛ bɛɛ lajɛlen o bɛ se ka ban cogoya minnu na ko n'o tɛ n'a tora nin cogo in na ko gɛlɛyaba don ka ɲɛsin min ye musow ma ka gɛlɛya don ka ɲɛsin denw ma maa kofɔlen ni o ye Kajatu ye sa a ka ɲɛfɔliw bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la a bɛ challenger kɔnɔ bi a y'a yira tuguni k'a fɔ ko nin waleya ninnu yɛrɛ hukumu kɔnɔna la ko hali waati ni waati kɛ n'u b'a fɛ k'u denw ci kin yɛrɛ kɔnɔna la sa ko bɛɛ lajɛlen bɛ jɔrɔ jɔn min na taa ci yɛrɛ kɛ jɔn tɛna taa ci kɛ k'a sababuya kɛ waati bɛɛ lajɛlen na sa ko ni ɲɔgɔn waleyaw o kumaw de bɛ u ka sigidaw la n'o ye Kalabanbugu ale ni Sɛbɛnninkɔrɔ kɔnɔna ye sa ko jateminɛ bɛɛ lajɛlen na i n'a fɔ gafe yɛrɛ da b'a fɔla cogoya min na sa ko tiɲɛ waleyaw don waleya minnu ni maa bɛ taa gɔri turu a ko kan ko a sera ten sa min ye ɲɛmaaw ye u ka jateminɛ kɛ nin ko la yaasa min ye sécurité ye o bɛ se ka na jamana yɛrɛ fantan ani naani bɛɛ lajɛlen na Kalabanbugu kelen ko tɛ fasiri a bɛ min ye challenger kɔnɔna la u ka bi bɔlen Kajatu ale ni Mamadu ni olu ye kalanden challenger la olu ka fasiri don aw bonya b'a la bi bɔ challenger kɔnɔ nin waati in na k'a ɲɛsin Soir de Bamako ma kɛ Soir de Bamako a fana ye bɔli kɛ bi a da bɛ waleya belebeleba fila la an ye waleya minnu sugandi aw ye koyi a y'a yira sa k'a fɔ ko ka kɛɲɛ ni min ye bolodi ɲɔgɔnma jamana ni ɲɔgɔn cɛ sa ko min ye Mali jamana ale ni Moritani jamana olu ka bolodi ɲɔgɔnma ko ka o tɔ sinsin o hukumu kɔnɔna la sa ko min ye jamanakuntigi min ni o bɛ Moritani jamana kɔnɔ n'o ye Mohamed El Ghazouani ko ale ye maa belebeleba dɔ ci ka na kuluba min ye cɛmancɛ fanga ɲɛmɔgɔ colonel Asimi Goïta fɛ yen koyi gafe min ye Yusufu Konate ale ka fasiri don a bɛ Soir de Bamako kɔnɔ bi a y'a yira sa k'a fɔ ko min ye cɛmancɛ fanga ɲɛmɔgɔ colonel Asimi Goïta ko kunungo yɛrɛ sa tarata ko ale ye min ye maa belebeleba ka o bisimila maa min ni o bɔra Moritani jamana kɔnɔna la sa ka na ci di ci min ni Moritani jamanakuntigi ni o ye a ci o la koyi ko maa kofɔlen in tɛ dɔwɛrɛ ko Mohamed Abdel Veta ko maa de don min ni o commissaire do ka ɲɛsin organisation pour la mise en valeur du fleuve Sénégal ni o ye OMVS ale hukumu kɔnɔna ye ko bari k'a nana ci min ni a nana lase sa ko min ye Moritani jamanakuntigi ye Mohamed El Ghazouani ko ale ka ci do ko a y'a yira sa k'a fɔ ko bolodi ɲɔgɔnma min n'o bɛ Mali jamana ale ni Moritani jamana ni ɲɔgɔn cɛ kabi lawale o barika bonya kojugu sa ko tagabolow bɛɛ lajɛlen kɔnɔ kɔsani na sa ko gɛlɛya minnu ni Mali jamana ye olu sɔrɔ jiko ta fanfɛ fo ka na se maa dɔw ko ji wale o ka kɛ sababu ye sa ka maaw bɔnɛ u ni na o waleyaw kɔnɔ ko Moritani jamana bɛ tasi bila belebeleba kɛ cilen ka ɲɛfɔli la ka ɲɛsin Mali jamana ma ni wulikajɔ hukumu kɔnɔ ko a y'a yira tuguni k'a fɔ ko min ye Cheikh El Ghazouani n'o ye olu ka jamanakuntigi ye Moritani ye nɔ sa ko a y'a yira k'a fɔ ko wulikajɔ tagabolo kɔnɔ baaraw n'u tagabolo kɔnɔna la ko a ka foli belebeleba o bɛ ka taa cɛmancɛ fanga ɲɛmɔgɔ colonel Asimi Goïta a n'a ka gouvernement fo ka na se maliyɛnden bɛɛ lajɛlen ma ko nin ɲɔgɔn gɛlɛya waleyaw ko n'a sera ka ban min ye sigiɲɔgɔnya hukumu kɔnɔ min ye bolodi ɲɔgɔnma hukumu kɔnɔ don tɛmɛnlenw na
ko Mauritanie ale ni Mali jamana gɛlɛya caman bɛ yen nɔ sa minnu ni an tɛnkuna olu la ɲɔgɔn fɛ ko an ye furaw ɲini a la ɲɔgɔn fɛ o hokumu kelen in kɔnɔ ni maa kofɔlen sa ni o ye émissaire ye o tɛ dɔwɛrɛ ye ko ye ciden belebeleba ka bɔ min ye OMVS yɛrɛ ɲɛkɔrɔ sa n'o ye organisation pour la mise en valeur du fleuve Sénégal ko a y'a yira k'a fɔ ko hali o waleyaw kɔnɔna la kɛ o ɲɛmɔgɔ sugandiw donni kama ko min ye Mali ye sa ko u ye tasibila belebeleba kɛ ka taa Mauritanie jamana ye o hakilina de kɔnɔna la sa ko Mauritanie jamana ko juru dɔ ye juru sara ye o gɛlɛya min ni Mali jamana ni a b'o kɔnɔ an bɛ don min na i ko bi jiko ta fanfɛla la maa minnu ni olu bɔnɛn'u nin na ko Mauritanie jamana tun tɛ se ka to sigilen cogo si la nin cogoya kelen in na o de kama sa maa lakodɔnnenba in sa ni o ye min ye Mohamed El Ghazani n'o ye Mauritanie ale jamana kuntigi ye a ye maa ci ka na min ye colonel Assimi Goïta fɛ yen nɔ ka na tasibila belebeleba kɛ k'a yira k'a fɔ ko dusukasi min ye ni maliyɛnw bɛɛ lajɛlen b'o la an bɛ don min na i ko bi sa ko min ye Mauritaniekaw ye sa ko u fana bɛ o waleya kelen in na juru dɔ ye juru sara ye i n'a fɔ an y'a fɔ cogoya min na gafe kɛmɛ k'a fɔ sa ko min ye colonel Assimi Goïta ye k'a ma to sigilen ten koyi a fana ye kuma jaabi bila jaabi kɛ ko a y'a yira sa k'a fɔ ko min waleya ka bɔ Mohamed El Ghazani n'o ye Mauritanie jamanakuntigi ye ale bolo la ko o tɛ ko balalen ye min ye maliyɛnden bɛɛ lajɛlen na koyi ko k'a sababuya kɛ su fara tile kan Mali ale ni Mauritanie olu de ye laɲini kɛ sa k'a fɔ k'u ka file fiyɛ ka taa sira kelen fɛ ko o yɛrɛ nana ni min ye organisation pour la mise en valeur du fleuve Sénégal o don ni dala waleya caman kɔnɔ don tɛmɛlenw na fo ka na se an bɛ don min na i ko bi ma ko bonya min ni Mauritanie jamana ni kɔmɛ k'o ta an bɛ waati min na i ko sisan sa ko o ɲɛsin Mali ma tasibila sira fɛ sa ko min ye maliyɛndenw ye k'u y'a minɛ n'u tɛgɛ fila ye min ye colonel Assimi Goïta ale ka fɔ don fasiri a bɛ soir de Bamako kɔnɔ u ka bi bɔli aw bonya b'a la. An bɛ to ale soir de Bamako kelen in kɔnɔ kɛ a da bɛ farikolo ɲɛnajɛ o sira dɔ la tuguni ko ye Abdraman Traoré ale ka fasiri don a y'a yira k'a fɔ ko min ye kalo 2 tɛmɛlen kɔfɛ ko Mali sɛkasi don do n'o ye Aigle du Mali dege karamɔgɔ tanya la sa k'a bɛna fɔ ko waleyaw bɛɛ lajɛlen ko o sabatira koyi ko k'a sababuya kɛ ko Tom Selfit an tɛ gɔrituru tɔgɔ in kan fɔlɔ ko u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye Eric Sékou Chel min kun ye Mali dege karamɔgɔ ye don tɛmɛlen kɔnɔ ko ale kelen kɔfɛ k'i kɔdon Mali sɛkasi don la n'o ye Aigle du Mali sa ko kɔnɔli ko a bɛna fɔ ko o barika kuba ka bonya kosɛbɛ kosɛbɛ barisa ko kunungo yɛrɛ sa ko min ye Mali fédération malienne de football n'o ye senadolata ɲɛnabɔbaw ye sa ko o ni ministère de football ministère de sport farikolo ɲɛnajɛ minisiriso sa ko u jɛra n'a ye k'a fɔ ko min ye nin maa kofɔlen ye n'o ye Tom Selfet ye an y'a fɔ an tɛ gɔrituru tɔgɔ in kan fɔlɔ ko maa de don maa min ni ale sugandira an bɛ don min na i ko bisa k'a yira k'a fɔ don nataw kɔnɔ ko ale bɛna kɛ min ye Mali sɛkasi don dɔw u ka dege karamɔgɔ belebeleba ye ko comité exécutif min ni o bilala baara kɔnɔna la sa ko bolodi ɲɔgɔnma hukumu kɔnɔna la o ni minisiriso n'o ye département de sport ye ko olu ye nin maa kofɔlen ka ale sugandi an bɛ don min na i ko bi ko Tom Selfit ko ka a bila min ye Mali sɛkasi don dɔw olu kunna ko kibaruya ko a dira min ye ɲɛma danga min n'o bɛ fédération malienne de football kunna ni o ye Jakite ko a ye kibaruya bɔ ka bi k'a yira sa k'a fɔ ko min ye maa caman ye don tɛmɛlenw kɔnɔ an da k'u sira ma yan nɔ ko ɲɛfɔli caman de kɛra k'a yira k'a fɔ maaw caman kun bɛ yen nɔ sa minnu n'u tun b'a fɛ ka kɛ Mali dege karamɔgɔ ye o baara bɛɛ lajɛlen kɔnɔ fɛsɛfɛsɛliw bɛɛ tɛmɛlen kɔfɛ ko kunungo ɲɛma danga min ni o ye Musa Sylvain Jakite ko ale ye bɔli kɛ k'a yira k'a fɔ ko don nataw kɔnɔ sa ko maaw k'a faamu k'a fɔ ko min ye Mali sɛkasi don dɔw ye n'o ye sélection national Aigle du Mali ye sa ko u ka gɔri ko o turula maa kan maa min ni diplôme b'a bolo diplôme min n'o ye yamaruya sɛbɛn ye ka dege karamɔgɔya k'o sigi n'o ye APRO CAF ko o b'a bolo fo ka taa se ko espérance caman bɛ maa kofɔlen in na don tɛmɛlenw na yaasa maa caman bɛ yen sa ko olu ka se k'a dɔn yɛrɛ i n'a fɔ gafe bɛ k'a fɔ cogo min sa ko a ye Gambi jamana a ye o entraîner ka tɛmɛ tubabu don nanzara don ko min ye nin wulikajɔ ye sa ko Tom Selfet ko a yɛrɛ donna ko in jukɔrɔma dondoli kɔrɔ ka sababuya kɛ ko min ye appel à candidature min ni Mali fédération y'o kɛ ka tɛmɛ ko a y'i sen don o kɔnɔna la gafe kɛmɛ k'a fɔ ko maa kofɔlen ko Belgique ka don a ka dolatan ko o ɲɛdɔnnen don ko min ye
a bangera san 1973 n'a bɛ wele ko 1973 ko o baaraw fana bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la a ye dege karamɔgɔya ko a y'o kɛ yɔrɔ caman na an b'an pan yɔrɔ minnu tɔgɔw kunna yan nɔ ko min ye Namibi kɔni ani Zimbabwe fo ka na se Togo ma ko maa bɛ se ka gɔri turu olu kan bari a mɛnna yɔrɔ min ni a lakodɔnna o kɔnɔna la sa ko hakilila jiginna ko o ye Gambie yɛrɛ min ni a taara ni o ye Coupe d'Afrique la san 2024 k'an bi don min na i ko bi sa kibaruya yɛrɛ min ye sa o ti dɔ wɛrɛ ye min bɛ gafe kɔnɔ yan nɔ ko min ye Tom Selfie sa ko ale sugandira k'a kɛ Mali dege karamɔgɔ kura ye an b'a fɔ tare an bi bɔ nin waati in na Soir de Bamako kɔnɔ k'an ɲɛsin Nouvelle Horizon ma Nouvelle Horizon a fana ye bɔli kɛ bi a da bɛ waleya damadama la an ye mun sugandi koyi a y'a yira sa a ka dakuruɲɛ fɔlɔ la sa ko min ye banbagaci waleya o kɛlɛli okumu kɔnɔ n'o ye lutte contre le terrorisme ye sa k'a bɛna fɔ ko min ye maaba dɔw ye sa waleya dɔ kɔnɔna la ko olu ka biyanw ko olu gelela o ti dɔ wɛrɛ koyi musaka minnu ni o b'u bolo min ye an ka bankiw ni a ɲɔgɔnnaw kɔnɔ ko jamana ka gɔri turu o waleyaw kan o maabaw tɛ maa wɛrɛw ye i n'a fɔ Nouvelle Horizon dabala cogoya min ko Yada Agali Amadu Kunfa Algabas Intala ko fo ka taa se min ye maa 6 wɛrɛ ma ko nin waleya bɛɛ lajɛlen gafe bɛ k'a ɲɛfɔ sa ko a lakodɔnna ko minisiri min ni ale bɛ min ye musakakow bɛɛ lajɛlen kunna Mali la n'o ye Aluseni Sanu ko o de ye wulikajɔ sabati ka kibaruya bɔ ka bi tɛnɛn tɛmɛlen uti kalo tile 26 san 2024 ko a y'a yira sa k'a fɔ ko ŋaniya sɛbɛn dɔ kɔnɔna la article tagabolo dɔ kɔnɔna la sa min ni o sugandira Mali jamana kɔnɔna la mars kalo tile 8 san 2024 ko ka kɛɲɛ ni o wulikajɔw de ye sa tagabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la ko ni maa 8 min ni olu tɔgɔ fɔn bɛ gafe kɔnɔna la sa ko olu ka sɔrɔ bolo minnu ni o bɛ bankiw kɔnɔ Mali la ko ka kɛɲɛ ni u ka wulikajɔ ye jamana in kɔnɔna la terrorisme ko tagabolo kɔnɔna la sa k'a yira la k'a fɔ ko don nataw kɔnɔ ko u ka musakaw u tɛgɛ tɛna se ka da a kan cogo si la Mali jamana ko u kɛmɛ ka gɔri turu a waleya kan min ye Nouvelle Horizon ye u da b'a la ko u ye fɛsɛfɛsɛli kɛ nin ko kɔnɔna la u y'a yira k'a fɔ ko ka kɛɲɛ ni min ye groupe terroriste Ansardine ko kana se groupe de soutien à l'islam ma fo kana se muslim ɲɛmaw ma n'o ye G7 ye ko o wulikajɔw de okumu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la sa ko Yada Agali ale ye maa ye maa min ni a lakodɔnna nin ko kɔnɔna la a bɛ waati jan bɔ gɔri turun bɛ a kan ko kana se min ye maa minnu ni an y'olu tɔgɔ fɔ sanfɛ fo kana se wulikajɔ caman ma ko don tɛmɛnlenw na sa ko u ye olu sabati o wulikajɔ minnu n'olu sabatira k'a tun bɛ sɛbɛn sa k'a yira k'a fɔ ko min ye musaka caman ye o musaka bɛ nin maa kofɔlen ninnu bolo bankiw kɔnɔ banki minnu ni olu bɛ Mali yɛrɛ la fo kana se min ye Burkina Faso ma ko n'i y'a jateminɛ o tagabolow de kɔnɔna la kabi san 2018 n'o ye 2018 ko min ye Mali jamana ye sa o bɛ fɛɛrɛ ɲini na nin waleya ninnu kɔnɔna la ŋaniyaw ka bɔ ka bin min ye sanction belebeleba ye musaka ko ta fanfɛ sa o fana ka se ka ta ko o waleyaw k'a bɛna fɔ ko o de sinsinnen filɛ nin ye sa ko min ye chef de Katiba Masina ɲɛmaa ye sa n'o ye Amadu Kunfa ko kana se min ye banbagaci maa minnu ni olu tɔgɔ fɔra sanfɛ i n'a fɔ ko Amadu Kunfa Algabas Aga Itala ale ni maa wɛrɛw maa minnu ni olu sugandilen don gafe yɛrɛ kɔnɔ sa ko gɔri turula u ka sɔrɔw bɛɛ lajɛlen kan sɔrɔ minnu ni o b'u bolo bankiw kɔnɔ an b'a pɛrɛpɛrɛlatigɛ min ye banki minnu ni olu bɛ Mali tɔgɔ la k'a yira la sa k'a fɔ ko don nataw kɔnɔ o musaka minnu ni olu fɔn bɛ ko sɔn tɛna k'a ma cogo si la ni maa kofɔlen ninnu walima u nɔfɛmaw olu ka se k'u tɛgɛ da ni musakaw kan fasiri a bɛ Nouvelle Horizon kɔnɔ Seydou Konate ale ka fasiri don aw bonya b'a la. An bɛ to ale Nouvelle Horizon kelen in kɔnɔ kɛ a da bɛ wulikajɔ wɛrɛ la a y'a yira k'a fɔ ko commissariat min ni o ye polisiso ye sa n'o bɛ Yirimajɔ mara kɔnɔna la sa ko o ye wulikajɔ kɛ sa ka fagonban maa 6 la maa 6 minnu ko ni maa juguw don u yɛrɛ ja bɛ gafe kɔnɔ yan koyi u y'a yira k'a fɔ ko min ye commissariat de police min n'o bɛ Yirimajɔ mara kɔnɔna la Nouvelle Horizon maaw ka bi bɔli don ko olu ye wulikajɔ sabati u ka commissaire belebeleba ale ka jɛ kɔnɔ ni o ye Modibo Kajara ye ko ka wulikajɔ ka o sabati ka ɲɛsin maa 6 ma maa 6 minnu ko ni u ye gɛlɛya caman ta don tɛmɛlenw na ka ɲɛsin maaw ma
ko cambrioleur o ti dɔ wɛrɛ ko ka taa maaw ka daw bɔrɔti ka gɛlɛya waleyaw ta ka maaw sɛgɛrɛ ko fo ka na se baarakɛlaw ma n'o ye bɔsinbolo yɛrɛ ye wajibi tagabolo kɔnɔ ko u k'u ka baara ye nin waleya ninnu de ye ko o hokumu de kɔnɔna la sa min ye nin maa kofɔlen ninnu ye ko gari turula u la sa k'u taamasiyɛnw bɔ ka bin ka ɲɛsin min ye commissariat maaw ma ko don tɛmɛlen na i n'a fɔ ko directeur général de la police ale b'a fɔ cogoya min na sa nouvelle horizon kɔnɔ ko kibaruya ninnu dilen kɔfɛ u ma ko u ye wulikajɔ sabati a kɔnɔ n'o ye général de brigade Sulemani Tarawele ale ka ɲɛfɔliw la ko a y'a yira k'a fɔ ko min ye jamana ɲɛmaaw ye sa olu kɛlen kɔfɛ k'u ka jɛ di ko u ye nin maa 6 ninnu ka u jateminɛ u ka kow kɛcogo kɔnɔ u ka taga ni ka seginw ka o bɛɛ jateminɛ u nɔfɛ k'a sɔrɔ u yɛrɛ t'a kalama ko ye bɔn sen ka bɔn kun kan i ma sɔmi ko min na ko ni o yera ko kɔnɔna la sa siga tɛ na don a ko bɛɛ lajɛlen na sa ko o waleya de hokumu kɔnɔna la ko min ye sufɛla fɛ sa sufɛla jumɛn ko don ko uti kalo tile 24 ka na dugu jɛ a tile 25 la ko nin waleya belebeleba a sabatira brigade de recherche maaw fɛ k'u taara bɔ maa kofɔlen ninnu kan i n'a fɔ jasiraw y'a yira cogoya min na i n'a fɔ u ka fɛsɛfɛsɛliw y'a yira cogo min u tugura u kɔ sira caman fɛ ko ka taa wolo mun na ko ka taa sɔrɔ tiɲɛ yɛrɛ ko kuma min ni o fɔn bɛɛ ko o b'u nɔfɛ yɛrɛ k'a sababuya kɛ u taara u sɔrɔ so dɔ kɔnɔ so min ko ni o sira in fɛ yen nɔ sa u kɛn bɛ ka maaw ka minɛn caman bɛ yen minɛn minnu n'u y'olu daraki don tɛmɛnlenw kɔnɔna la sa ko o b'u bolo n'u bɛ wele sa ko braquage braqueurs don o sira min ni o sɛbɛntiyara sa ko sufɛla yɛrɛ fɛ o de kɛra sababu ye sa k'u yamaruya nin maa kofɔlen ninnu maa 6 a n'a kunkanfɛn ko u ka olu daraki kunkanfɛn yɔrɔ ye jumɛn ye sa ko fɛsɛfɛsɛliw bɛɛ lajɛlen ma ban fɔlɔ ko bari u tɛ minɛn minnu sɔrɔ u bolo ko muriw b'a la sow b'a la so dɔ bɛ yen nɔ sa k'u taara don o sow kɔnɔna la k'u taara sɔrɔ min ye jakarta moto jakarta kurakuraw ko o caman b'u bolo 1 tɛ 2 tɛ 3 tɛ ko ka na se min ye finiw ma fo ka na se min ye chaînew n'a ɲɔgɔnnaw ma ko nin waleya ninnu bɛɛ lajɛlen ye fɛn kuraw ye u bolo ka baara in yɛrɛ bɛɛ lajɛlen a sabatira min ye commissariat fɛ commissariat min n'o bɛ Yirimajɔ mara kɔnɔna la ko sɛgɛsɛgɛliw minnu ni olu kɛra ni kibaruya minnu ni u y'olu sɔrɔ o de taara wolo nin waleya ninnu bɛɛ lajɛlen na an bi don min kɔnɔna i ko bisa i n'a fɔ gafe kɛmɛ k'a fɔ cogoya min na sa k'u sera k'u tɛgɛ da maa kofɔlen ninnu kan hali ni k'a sɔrɔ halisa ko enquête bɛɛ lajɛlen ko o ma ban Fasiri a bɛ min ye nouvelle horizon kɔnɔna la u ka bi bɔli aw bonya b'a la. An b'a kuncɛ ni républicain kɛ républicain a ye bɔli kɛ bi a da bɛ waleya damadama la an ye min sugandi aw ye koyi a y'a yira sa k'a fɔ ko min ye aéroport n'o y'an ka pankuru jiginkɛnɛ ye sa min ni o bɛ Mali yɛrɛ kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bamakɔ faaba la n'o bɛ wele ko aéroport international président Modibo Keïta n'o sigilen bɛ Senu mara kɔnɔ sa ko min ye drogue sira dɔ ye sa n'a bɛ wele ko cocaïne k'a bɛ n'a fɔ ko min ye office central de stupéfiant maw ko OCLEI maw ko u ye garituru maa dɔ la maa min ni cocaïne o kilo 9 tun b'a bolo koyi u y'a yira k'a fɔ ko min ye office central de stupéfiant maw ko u ka wulikajɔ ka ɲɛsin min ye aéroport international président Modibo Keïta Senu mara ko nin baara in bɛɛ lajɛlen k'a kɛra juma tɛmɛlen uti kalo tile 23 san 2024 nɛgɛ kaɲa 1 o waatiw sɔgɔmada koɲo fɛ n'o ye 1h du matin ko nin wulikajɔ ko a sabatira maa dɔ de la maa min ni ale kun bɛ wulikajɔ la sa a b'a fɛ ka bɔ jamana yɛrɛ kɔnɔ tagabolo kɔnɔna la k'u taara wula la sa k'a ye k'a fɔ ko min ye cocaïne ni o ye drogue jugu ye sa ko o kilo 9 ko o yen bɛ a bolo sa kilo 9 min ko ni a kun kɛn bɛ k'u fɛsɛfɛsɛ k'a tila kilo 2 ni tila kilo 2 ni tila i n'a fɔ gafe bɛ k'a yira cogoya min na sa u y'a yira k'a fɔ ko min ye office central de stupéfiant maw olu ka fɛsɛfɛsɛli kɔnɔ k'u ye maa kofɔlen ka a interpeller o ti dɔwɛrɛ koyi k'a wele ka taa kɛrɛfɛ ka fɛsɛfɛsɛliw nati a nɔfɛ o fɛsɛfɛsɛliw ni o ɲininkali minnu ni olu barika bonyana a nɔfɛ sa ko o de kɛra sababu ye sa i n'a fɔ gafe yɛrɛ kɛmɛ k'a fɔ cogoya min na sa ko a ye morceau lâché o ti dɔwɛrɛ ko ye a sɔnna waleya ninnu ma a jɔra a kɔrɔ k'a yira k'a fɔ ko tiɲɛ la wulikajɔ do wulikajɔ min ni o tun bɛ ale bolo an bɛ waatinin min na i ko sisan
darageli okumu kɔnɔna la sa yirala k'a fɔ ko min ye dɔrɔgu min ni o yera a bolo sa ko n'i y'a jateminɛ musaka ko ta fanfɛ sa k'a bɛ t'i jɔ ni sefa wari o $200,000 n'a kunkanfɛn 200 millions de francs CFA o okumu kɔnɔ ko ɲɛmaa min ni ale bɛ OCLEI kɔnɔna la sa ale kɛmɛ ka wele kan ne bila bɛɛ lajɛlen ma koyi ko k'a sababuya kɛ nin kibaruya min ni u y'a sɔrɔ ka n'u fɛsɛfɛsɛliw k'a la fo ka n'u tɛgɛ da a kisɛ kan ka a juba ko o bɔra min ye population yɛrɛ de yɔrɔ la koyi maa dɔ bɛ yen nɔ o de y'u wele ka kibaruya d'u ma u y'a yira k'a fɔ ko fasoden ɲumanya don o okumu kɔnɔ min ye OCLEI ɲɛmaaba ye sa ale ye wele bila ka ɲɛsin jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen ma ko ni nin ɲɔgɔn waleyaw ni sɔmi kɛra a la a ma se tɔgɔ fɔ yɛrɛ la koyi a kɛmɛ k'u ka nɛgɛjuru sira di gafe kɔnɔ yan nɔ nɛgɛjuru sira min ni anw tɛna an da don o la publicité okumu kɔnɔ bari a kɔni bɛ min ye républicain kɔnɔ yan nɔ min ye OCLEI maaw ye sa u ka nɛgɛjuru sira don ko maaw bɛ se ka u tɛnkun o la n'u y'u tɛnkun o la ka kibaruyaw d'u ma olu ta ye fɛsɛfɛsɛli ye u na fɛsɛfɛsɛli kɛ yanni a bɛ se tɔgɔ fɔw o n'a ɲɔgɔnnaw ma fasiri an y'a bɔ min ye républicain kɔnɔna la MK Jakite ale ka fasiri don aw bonya b'a la. An b'a kuncɛ ni ale républicain kelen ɲɛ kɛ a da bɛ wulikajɔ wɛrɛ la koyi a y'a yira k'a fɔ ko an bɛ waati min na i ko bi sa an bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ko samiya okumu kɔnɔ sa ko ji ko o bɛ ka gɛlɛya wele belebeleba ta ka jamana kɔnɔdenw sɛgɛrɛ yɔrɔ caman kɔnɔ o okumu de kɔnɔna la sa min ye républicain maaw ye sa u y'u ka kuma barani ta ka maa dɔ sɛgɛrɛ maa min ko ni o bɛ ji ko o lakodɔn kosɛbɛ kosɛbɛ ko géophysicien don ni o ye Bokari Traoré ni bɛɛ ko a ma ko Bayo ko ingénieur don ko u ye ɲininkaliw tɛnku a la ɲininkali ninnu kɔni taara wolo waleya mun na sa ko a y'a yira k'a fɔ ko min ye mars don o tɛ dɔwɛrɛ ko jibon min ni o bɛ yen nɔ an bɛ don min na i ko bi ko waati ni waati jateminɛ caman na a k'u ɲɛfɔra koyi o waleya minnu ko ni o k'u ɲɛfɔra ji dɔnbaw fɛ kuma caman ko a bɛ n'a fɔ ko o sira dɔw bɛ yen nɔ olu de filɛ nin ye sisan nɔ ko ka i ɲɛsin nin sira ninnu ma ka ɲɛsin kuma surunya kuma la sa ko républicain maaw ka ɲininkali min ni o tɛmɛna u ni Bokari Traoré ni bɛɛ ko a ma ko Bayo ni ɲɔgɔn cɛ sa Bayo kɔni y'a yira ɲɛfɔliw kɔnɔ ko maaw k'u hakili to u yɛrɛ la ko k'a sababuya kɛ ko halisa ko min ye ji woyo ye sa ko o tɔba ko o bɛ kɔfɛ ka ɲɛsin min ye jamana in ma k'a sababuya kɛ ko gɛlɛya tɛ ni don tɛmɛlenw na ni a tun labɛnna bari an bɛ don min na i ko bi ka ɲɛsin Bokari Traoré ale ka ɲɛfɔli ma ko gɛlɛya bɛna sira caman fɛ k'a sababuya kɛ maaw taru sigi jiboli siraw la maaw taru sigi waleyaw siraw kan waleya minnu ni olu man kan ko n'i ye fleuve Niger jateminɛ fo ka na se fleuve Sénégal ma an bɛ don min na i ko bi sa ko ji ko a fanga yɛlɛnna fo ka fɔ k'a fanga yɛlɛnna ko don tɛmɛlenw na min ye dɔnnibaabaw ye olu k'u y'a ɲɛfɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko n'i ye récidive du Bani ka o sɛgɛsɛgɛ k'i bɛna ye k'a fɔ ko nin waleya ninnu ko maa kun kan k'i sigi n'a ye kumakan surunya la sa wagati n'a cogoya kɔnɔna la sa wagati b'an kɔ la ko min ye Bokari Traoré ni bɛɛ ko a ma ko Bayo ale kɔni y'a yira ingénieur belebeleba don a kɔni y'a yira a ka ɲɛfɔliw bɛɛ lajɛlen kɔnɔ républicain na sa ko maaw ka u hakili to u yɛrɛ la an kana ɲinɛ an yɛrɛ kɔ k'a dɔn k'a fɔ ji ni ale bɛna waati bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la sa a ka kan an ka hakili to an yɛrɛ la yaasa gɛlɛya waleya minnu ni an tɛmɛna olu fɛ a ma mɛn yɛrɛ an kana bin o ɲɔgɔnnaw kɔnɔna la e ko a tɛ dansiri ye an ka bi fasiriw la de fasiri minnu ni an y'olu sɔrɔ k'u di aw ma an y'o de fɔ Jeliba TV News ani Jeliba FM an ka laɲini bɛɛ lajɛlen tɛ dɔwɛrɛ ni gafew bɔra ka ban an ka se kɛnɛ kɔnɔna la ka olu bamayɛlɛma aw ye to dunkan na yaasa faamuyali a bɛ sɔrɔ baara kɔnɔna la ni ala m'an ka jɔnya jɔ an na don nataw kɔnɔna la n'aw ni ne ma ɲɔgɔn sɔrɔ sa aw ni kɔrɔkɛ Musa Temine an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ in kɔnɔna la ka se ka min ye bamanankan sanuman ka o ɲini k'o di aw ma fasiriw bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la an b'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen a ye to sɔgɔlen aw ka télé mandi la a ye to sɔgɔlen aw ka radio mandi la Joliba TV News Joliba FM ŋaniya si t'an na kibaruyaw dili kɔ kibaruya jumɛn ko don kibaruya fɛsɛfɛsɛlenw ala ka tile hɛrɛ